i b'a dɔn cogo min na kabini lawale an bɛ ni maɲumako la jamana kɔnɔ yan k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw ye a dabɔ kama ka taa Umaru Marigo nɔfɛ a tunnen don an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na an t'a dɔn a b'u bolo u y'a faga de wa u y'a minɛ ka kɛ cogo sugu dɔ la an tɛ min kalama u tɛ ka se ka kuma an ka parti dun parti min kɛra sababu ye ka jamana in yiriwa ka jamana in kɛlɛ kɛ n'o ye dɛsɛbagatɔw ka kɛlɛ ye n'o ye y'a faamuya Mali sɛnɛkɛlaw Mali mɔnikɛlaw ka kɛlɛ ye donc effectivement Umaru Marigo tunna an t'a yɔrɔ dɔn anw minnu ye parti sifinnakaw ye nin y'a wagati damadɔ ye an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ɲininka u ko k'an ka to fanga bolo kan nka a dɔ kɛra a kɛra sɛgɛn ye a kɛra ɲani ye ka sababu kɛ Umaru Marigo bi bɛ yɔrɔ min na a kan ka na a ka so min bɛ k'a fɔ bi fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko Umaru Marigo a ye kumaw fɔ Mali sɔrɔsiw ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bi u t'a kalama k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ ye Umaru Marigo sababuya ye k'a ta Faransi la k'a ta CEDEAO la ka na fɔ Irisiw ka partenariat la cɛ tɛ Mali kɔnɔ cɛ tɛ politiki mɔgɔw la minnu sera ka na f'a ye ko k'a fɔ ko olu wulila k'u jɔ nin yɔrɔ ninnu na ni Umaru Marigo tɛ ka taa Faransi la jɔn de kariyara ka na fɔ Faransi natɔ yan kan Faransi kana na parce que ko ni Faransi nana a bɛna kɛ tiɲɛni de ye mais olu m'o faamuya o dɔn wa san 10 kɔfɛ de bi u bɛna fɔ an ko Faransi ka bɔ yen mais anw bɛ kuma o la bilen yan n'u tun y'a faamuya o dɔn an tun bɛ min na bi a tun bɛ kɛ yan o mun de b'an na munna mɔgɔw m'a faamuya nɔfɛ o don CEDEAO ko la min ye kabako ye bi mɔgɔw bɛ ka waso CEDEAO y'a kɛ tan an ye CEDEAO gɛn an y'a don ta a bɔ tan mais président yɛrɛ ma se ka min kɛ CEDEAO ko la Umaru Marigo kɛ 2012 cɛ kelen min carrière kan puis CEDEAO wele bɔgɔ jɛnden kan ka taa juger ka CEDEAO contre juger u président ka tila ka jɔ di Umaru Marigo ma n'o ye an ka avocat ye maître Mariam u ka tila ka notification kɛ k'a di k'a fɔ Marigo wulila ka Mali la min ye risiko ye gansan tɛ u tɛ min fɔ mɔgɔw ye u ni Umaru Marigo ɲɔgɔn munna u y'a fɔ ko k'u b'a fɛ ka Umaru Marigo ambassadeur Russie u t'o fɔ mɔgɔw ye o n'i y'a ye u bɛ k'a fɔ Umaru Marigo an b'a fɛ k'i ka ambassadeur Russie c'est parce que u b'a dɔn Umaru Marigo ni Russie de ka di kojugu mais mɔgɔ jɔn bɛ se ka n'i waso ni nin taabolo nin ye ko armée monte en puissance armement de l'armée Umaru Marigo ye nin kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ président ye n'a fɔra ko o mɔgɔw olu mɔgɔw de kɛlen don ka Ala minɛ ka tila ka na marifa de sɔsɔ ka na tila ka Umaru Marigo kama o tuma na tiɲɛ bɛ min jamana in kɔnɔ bilen o tuma na danbe bɛ min jamana kɔnɔ bilen o tuma na comment dirais kodɔn n'o ye ni hɛrɛ kɛra ye i ka o hɛrɛ sara o bɛ min jamana in kɔnɔ bi il y a pas un seul homme politique valable au Mali il n'y a pas un cadre politique valable au Mali aujourd'hui à part Umaru Marigo mɔgɔ tɛ se ka ninnu dɛmɛ transition kɔnɔ ni Umaru Marigo tɛ o parce que fɛn fɛn b'u bolo nin ye a bɛɛ ye système kɔrɔ mɔgɔw ye a bɛɛ ye système kɔrɔ mɔgɔ kelen filɛ nin ka na k'u sigi an da la yan a bɛɛ y'o mɔgɔ kelenw ye minnu ye an ka accord de défense colon signé o minnu ye y'a faamuya la CEDEAO a bila an na o minnu ye Faransi la na o mɔgɔ kelenw de tun bɛ yen kunun olu de filɛ nin ye nin transition kan a ministre an ka ta a Choguel bi a man kɛnɛ an t'a fɛ ka kuma kan a Abdoulaye Diop a ma o bɛɛ kɛ nin yan il a été ministre de il a été ministre des affaires étrangères mais nin bɛɛ accord min tun bɛ ka signé o la an t'a kalama Mali accord de min lajɛ bi a bɛ cogo min na olu yɛrɛ tɛ k'a fɔ k'u b'a réviser mais k'a to yen munna a ma kɛ il a pas démissionné aw bɛ ka taga ni système kɔrɔ mɔgɔw ye ka na bila ko Mali kura bɛ se ka jɔ cogo min na avec les anciens de Mali kɔrɔ o tɛ se ka kɛ o la seule personne valable aujourd'hui minnu ye ni fanga kolon nin bɛɛ kɛlɛ san 30 san 40 kɔnɔ démocrate do a ko a y'a kɛ cogo min na a maɲi minnu y'u bɛɛ kɛlɛ o cɛ kelen min ye sɔrɔsi fanga kolon kɛlɛ o cɛ de bɛ ka kɛlɛ bi o tuma na tiɲɛ bɛ min bi donc an b'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko a sera digi dan ye tɛnɛ ye a sera Umaru Marigo a na ka so a sera Umaru Marigo t'a fɛ ka min mɛn dɛ a b'a f'u ye an ye kibaruyaw de mɛn ko mura ko Umaru Marigo ye kuma dɔ fɔ mura kan an ɲa fo kana se bi ma walahi n bɛ n kale Ala de la ministre de la défense ma kariya kan an ka audience reçoit an ye n ka ɲɛmɔgɔw taara audience ɲini a fɛ mun bɛ yen a b'an ka leader kɔ mun de la u ma se k'an jaabi Assimi tɛ Malick Diaw tɛ n'o ye CNT ɲɛmɔgɔ tɛ u si mais e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na e ɲininkara a ye mun kɛ e tɛ ka se ka kuma o tuma jɔn ta ye tiɲɛ o la o de kama an ko bi dɔ kɛra n'a y'a sɔrɔ fɛn t'u bolo k'a fɔ Umaru Marigo la o k'a dabila sabu an ye fanga ye farafinna hali minnu tun taabolo ka ɲi k'u y'i ye u bɛ ka baga mɔgɔw ma ka taga mɔgɔw bali minnu n'olu ka hakilina tɛ kelen ye o mɔgɔw a bɛɛ ka fanga labancogo cɛjuguyara hali minnu tun bɛ sira ɲuman kan kuma tɛ anw minnu basigilen tɛ la révolution c'est pas au claquement des doigts la révolution ça se construit ça s'apprend aujourd'hui le Mali aw bɛ ka fɔ o ye France kɛ la France n'a pas quitté le Mali France ma bɔ Mali la o France ma bɔ Mali France armée bɔra Mali la ani France bɔra Mali la kelen tɛ an b'o kɛlɛ la on est contre l'impérialisme français au Mali aujourd'hui l'économie du Mali est détenue à peu près à 80% par la France. Ni bɛ jamana minɛ ka dɛrɛ ka i ta ye n'i bɛ ka économie de dɛrɛ
Aujourd'hui, l'éducation a évolué dans le système français. Aujourd'hui, les télécommunications sont détenues par la France. Il faut reconstruire l'économie du Mali en se basant sur les paysans. Ou les kanga deme, ou les kanga yirwa, ou les kanga blasra, ou les kanga topoto. Ne tɔgɔ Maïmouna Kulibali, ne ye parti sadi funɛngɛnlakaw minnu ka bureau sigilen bɛ Kati mara kɔnɔna na ani Kulukoro mara kɔnɔna na ne b'o bureau la. Bi parti sadi jeunesse ye fara ɲɔgɔn ka kɛ ka wulikajɔ boloda ka conférence de presse dɔ sigi. Conférence de presse min ni an y'a laɲini ka a sigikan kɛ ko Dr Umaru Mariko nɔminɛ min talen don k'a sɛgɛrɛ ni a tɛ sariya kɔnɔna na anw yɛrɛ bolo ko k'a nɔminɛ ko k'a lajɔ. Donc bi conférence de presse an nakun ye o de ye ka na hakilina min bɛ an na minɛcogo in kɔnɔna na ani Dr Umaru Mariko yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ jamana in kɔnɔna na finitigilakaw ye jamana in civiliw ye ani fo ka taa se maliyɛn minnu sigilen don jamana wɛrɛ la olu ka kow la ka na an da don la ka walawala kɛ o ye o de ye an sigikun ye bi. Welewelekan min bɛ anw bolo ka se maliyɛnw ma tuguni sabula an bɛ tile weleweleka da de la Dr Umaru Mariko yɛrɛ b'a da a ka parti militanw b'a da weleweleka da min bɛ anw bolo ka segin ka di maliyɛnw ma tuguni o ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko maliyɛn denw ma wagati sera anw k'an ɲɛ yɛlɛ ka lajɛli kɛ cogoya la ka se ka ɲuman ani kolon k'u ta ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ye nin kuma fɔ a bɛ se ka bonya mɔgɔw hakilina ma mais Dr Umaru Mariko ye cɛ min ye Mali kɔnɔna na a dogolen tɛ maliyɛn den si la sabula hali ni a ma sigi ka kuma ni n'a ma ɲɔgɔn ye i tɛ se k'a fɔ k'e ye maliyɛn k'e ma Umaru Mariko tɔgɔ mɛn Umaru Mariko ye wulikajɔ min kɛ Maliko la anw ɲɛ tɛ a la k'a fɔ jamana in kɔnɔ yan politiki mɔgɔ la min bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ Umaru Mariko ye kuma janw fɔ don tɛmɛnenw na don minnu na u ye kuma sugu bɛɛ ta k'a sɛgɛrɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min don a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamana in jugu don mais a y'a bolosi fan o fan la jamana in kɔnɔ tile bɔra yen nɔ yalima anw m'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ ko o ye tiɲɛ de ko Umaru Mariko y'a bolosi yɔrɔ caman na ni tile bɔra yen bi anw m'an yɛrɛ ɲininka o tuma la Umaru Mariko mun mɔgɔna sugu don n'a y'a sɔrɔ ko jinɛ mori tɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Umaru Mariko ko jamana den halala de don k'a fɔ k'a ka miirina ko n'a ka jɔrɔna ko tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ko fɔ maliyɛn denw bɛ hami min na o bɛ jɔrɔ min na k'u k'o sɔrɔ yalima wagati ma se anw ka jateminɛ kɛ k'a fɔ k'a bolo sina fan fɛ ni tile bɔra an k'o ko ninnu ta k'a d'an bɛ don min na komi bi o ko kɔra cogoya jumɛn na anw tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Umaru Mariko wulila ka kɛlɛ kɛ yan nɔ ko Mali kɔnɔna na ko an kana to ko Faransi fanga kana sigi an da la a ka sɔrɔsiw fɛ sabula anw y'a ye k'a fɔ kabini bi ma se k'a fɔ ko ni Faransi sɔrɔsiw nana kana sigi anw da la yan k'a fɔ k'o ye Faransi fanga tali kana sigi an da la fanga minnu tagabolo bɛɛ lajɛlen b'a kalama Umaru Mariko y'o kɛlɛ kɛ don jan ka sɔrɔ bi ma se maliyɛnw ye ko bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ mais an tilala ka n'a ye tuguni wagati jan o tɛmɛnen kɔfɛ o kɛlɛ kelenw de bɛ ka ta ka sankɔrɔta fanga fɛ fanga min nana bi anw kunna k'a fɔ ko ale de bɛna jamana libéré fanga fɛ fanga min nana anw fɛ bi k'a fɔ ko ale de bɛna Faransi daga ta ka bɔ anw da la ale de bɛna CEDEAO daga ta ka bɔ anw da la mais mun kosɔn o fanga kelen ɲɛtana kelen don ka tila ka kɛ Dr Umaru Mariko ye anw b'an yɛrɛ ɲininka o yɔrɔ in na kosɛbɛ wagati sera maliyɛnw fana u ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko hadamaden n'i m'i kɔlɔsi i dɛmɛbaga i b'a lafili i jugu ye anw y'a ye k'a fɔ Mali histoire fara jamana wɛrɛ histoire kan cɛba o cɛba musoba o musoba k'e de y'i disi da bingali kɛ wale kɛbagaw disi la fanga o fanga k'e de y'i disi da mɔgɔ jugu disi la i b'a ye k'a fɔ o fanga de bɛ kɛ bolokɔfɛtɔfɛn ye i b'a ye k'a fɔ o mɔgɔ de bɛ kɛ bolokɔfɛtɔfɛn ye i b'a ye k'a fɔ ɲangini jugu ni tɔɔrɔ jugu bɛ ta k'o tigilamɔgɔ de sɛgɛrɛ mais après n'a tigilamɔgɔ sara de anw de bɛ tila ka wuli ka n'u kɛ héros ye u su dalen kɔfɛ anw de bɛ tila ka wuli ka na u photos n'u ka kɛwalew ta k'an b'a jansa yalima anw b'a yɛrɛ ɲininka nafa jumɛn b'a la mɔgɔ don min na mɔgɔ b'i bolo min bɛ se k'i ka kɛlɛ k'i ye k'i ban k'a dɛmɛ a don f'a su dalen ka tila ka wuli k'a kɛ cɛba ye anw tɛ fɛ ka kɛ Dr Umaru Mariko ta ye anw bɛ fɛ maliyɛnw ka lajɛli kɛ n'u ɲɛ ye k'a dɔn sa jamana in kɔnɔ jɔn de sɛgɛnna jamana in kungo la k'a ye k'a fɔ jɔn de ye jamana in feere anw mago bɛ o de la ka bɔ maliyɛnw yɔrɔ et que u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko min talen ka Umaru Mariko sɛgɛrɛ bi nin tɛ k'a fɔ ko Umaru ye armée nɛni dɛ sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔ k'a fɔ Umaru ye cɛ min ye a ye sɛgɛn fɛn fɛn y'an ɲɛna don tɛmɛnen na armée de don an b'a fɔ an ka barodaw la an b'a fɔ an ka gɛrɛnw na an b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ko Umaru Mariko ye mɔgɔ ye sɔrɔsiw b'a lamɛn an m'a ɲininka sɔrɔsiw b'a lamɛn mun kosɔn ka d'a kɛwale kan u b'a lamɛn mun kosɔn parce que u dalen de don a la parce que u y'a ye a y'a nin di u nɔfɛ mais mun kosɔn o cɛ kelen bɛ tila ka bɔ cogo na k'a fɔ k'a bɛ k'o sɔrɔsiw contre la an k'an yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ ni ko min talen ka Umaru Mariko sɛgɛrɛ yalima sɔrɔsiw nɔfɛ kɛlɛ de don wa walima k'a yɔrɔ janya ka bɔ jamana in na walasa u ka se k'u sago kɛ o de don wa an bɛ maliyɛnw ɲininka o la k'u bila hakili jagabɔ la o yɔrɔ in na et que k'a fɔ diɲɛmɔgɔ ɲɛna
ko parti sadi tɔndenw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ k'a fɔ ko an ka président n'o ye Dr Umaru Mariko ye min ye kɔngɔ jugu muɲu ka siyɔrɔ jugu muɲu ka jamana wɛrɛ taga muɲu ka taga maɲumako bɛɛ lajɛlen ko walasa maliyɛndenw ka k'u yɛrɛ maliyɛndenw ka hɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ ɲɛna k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni Dr Umaru Mariko n'a ma segin ka na a faso kɔnɔ anw parti sadi tɔndenw anw tɛ sigi anw tɛ da anw tɛ sunɔgɔ wa anw se fɛn fɛn sira jɛlen kan k'a fɔ ko walasa a ka se ka segin ka na jamana in kɔnɔ anw b'o kɛ plus que jamais anw déterminé don Umaru Mariko ka cause la ni parti sadi ka cause la an b'aw fo. Ne tɔgɔ Mahamudu Mohamed Mangane jeunesse Abdul Karim Kamara di Cabral o sifinaka dɔ ye sigida sabanan na yan bi an ye wele bila malidenw ma sariya sɔsɔ min taara ka Dr Umaru Mariko sɛgɛrɛ an nakun ye o de k'a fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya furancɛla fanga tigilamɔgɔw u bɛ ka nin waleya min kɛ u k'a dabila ka d'a kan n'i ko Dr Umaru Mariko i ko Mali de i ko farafinna don tɛmɛna dɛ 2012 yan Agel Ok surasiw minɛna k'u kantigɛ politicien minnu bɛ kulo la k'u yɛrɛ kɛ patriote ye ka Modibo ka finiw don la k'a kɛ i n'a fɔ olu de ye maliden ɲuman ye ka tɛmɛ bɛɛ kan aw tun bɛ min ko Dr Umaru Mariko de wulila k'o kɛlɛ kɛ 2013 yan ko Faransi nali jamana kɔnɔ hɛrɛ tɛ o bɛɛ bɔra o kalama yan nɔ nka waati anw ma faamuya nka sisan fanga taara u ye fini kura don u yɛrɛ la k'u bɛna mana da maliyɛnw ɲɛ kan donc anw kɔni bɛ se ka min fɔ kuma lasurunya na wale min talen no ka Dr Umaru Mariko n'o ye parti sadi kantigi ye k'a sɛgɛrɛ an b'a fɔ o de ka jɔ pewu Asimi yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ awɔ ko tiɲɛna Dr Umaru Mariko i ta ye tiɲɛ ye bi anw farali la a banna ni Mura ko don anw tilala o dalu la o dalu banna pewu u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mura k'a bɛ ta a bɛ ta donc Segu Boli yɛrɛ n'ale ye conseiller yɛrɛ au niveau du ministère de la réconciliation ale taara parce que o bɛ ka maliyɛnw bila fili la maliyɛn caman bɛ ka kɛ b'a fɔ Mura kari il faut k'an ka yɔrɔ de expliquer mais sariya gafe tɛ yen min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko justice kiiri tigilamɔgɔw taara ka taa Dr Umaru Mariko nɔbɔ na o dalu si t'u bolo n'o dalu b'u bolo u ka na ni a ye k'a ɲininka min kɛra donc n'o kɛra anw bɛ sɔrɔ ka faamuyali kɛ u k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛna ale de bɛ yan armée kama ale de ye armée défend parti sadi kuntilenya de bɛ anw na n'i y'anw ka statut ta k'a lajɛ article 3 kuntilenna de bɛ anw na an ye fanga ɲininaw de anw tɛna k'a fɔ k'an bɛ kɛ mɔgɔ ka premier ministre k'an bɛ mais exemple fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn Laurent Gbagbo en Côte d'Ivoire mɔgɔ y'a ye il a été un opposant farouche face au Félix Houphouët-Boigny il n'a jamais été ministre de Félix Houphouët-Boigny mais il a gouverné fanga ye Ala ta de n'a ka di mɔgɔ min a b'a d'o ma Abdoulaye Wade Senghor ko k'a tɛ kɛ président ye ko fo ka taa fɔ ni si bɔra a kunkolo la don min na mais a ye mara kɛ Sénégal o kɛra nɔ donc n'an bɛ jamana mara an k'a mara tiɲɛ kan maliyɛnw ni dun an tɛ t'o sira fɛ dɛ depuis kunu Faransiko kɛlɛ mɔgɔ y'a sɔrɔ anw na Amérique kɛlɛli mɔgɔ y'a sɔrɔ anw b'a la Irisi ka coopération ko kuma a bɔra anw de da Mali bɛɛ nka sisan ni maliyɛnw ma faamuyali kɛ min ka di maliyɛnw kalama jamana bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn kɔrɔnfila fanba a si tɛ Mali ta ye u ko ko MINUSMA qui a renouvelé le mandat de la MINUSMA an y'a ye fura bɛ ka taa pankuru na ka taa Gao ka taa kɔrɔnfɛ jamanaw na par MINUSMA o décision bɔra min ministre de la santé yɛrɛ de y'a yamaruya bon aw m'an yɛrɛ ɲininka nin ye jamana sugu jumɛn n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ min na u ye Adama Sangare minɛ k'u b'o kiiri bɛɛ m'o jaabi ye wa u bɛ dɔw minɛ u bɛ dɔw bila u bɛ dɔw minɛ donc kɛlɛ foyi tɛ yen k'a ma min to ka Maliko la n'a ko Faransi a y'o kɛlɛ kɛ n'a ko kusi foyi tɛ Mali in kɔnɔ ka taa dɔgɔtɔrɔw la ka taa juges la a ye maliyɛnw Mariko de ka juru b'a la walahi n'a ma Mariko ka juru sara walahi bilahi a sigi bɛ Maliko in kan dɔrɔn Mali tɛ se ka taa tan Mariko ka juru de b'a maliyɛnw na Mariko ka juru de b'a a ye fɛn fɛn fɔ u y'a gɛn poursuivre fɛn fɛn nɔfɛ a bɛɛ waleyara a bɛɛ tiɲɛ dara kɛnɛ kan Mariko ye fɛn fɔ Maliko la walahi bilahi n'aw aw bɛ ko caman ko Mali ye kodɔn jamana ye ko silamɛ jamana don ko kodɔn jamana ko fɛn fɔ dugukolo in sanfɛ a bɛɛ jɔra donc ne b'a fɛ a ye tugu Mariko ka hakili n'a b'a fɔ Mali in ka sauver Mali ka bɔ Mali ka kɛ pays émergent ye a ye tugu Mariko ka hakilila nɔfɛ n'o tɛ cɛ bɔlen filɛ nin ye minnu b'u nɔfɛ nakaru dɔrɔn de b'u nɔfɛ nakaru ne b'a fɔ nakaru de b'u nɔfɛ nin fɛn min 2012 u ye aya de la dɛmɛ kirikara u bɛ taa ka aya filen to bon u b'u ka nasɔgɔ ɲini de la ka denmisɛnnin fɛn filɛ nin u bɛ ka Mariko tɔgɔ cɛ a bɛ naɲinaw de quoi y'a mɛn to ɲinaw naɲinaw de fara ɲɔgɔn cɛn tɛ fɔ quoi donc jamana b'o cogo de la vraiment ka di ne ye an ka tugu tiɲɛ kɔ an ka tugu tiɲɛ kɔ an ka tugu tiɲɛ kɔ n'an ma tiɲɛ bara walahi bila ne tɛ Mali sini na n'an ma tiɲɛ bara wala